i k'a dɔn Bamandiya kɛwale min n'a bolo dalen bɛ tile 2 in na Bamanji kelen bɛ i n'a fɔ u bɛ poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ Boubacar Sidiki n'i y'o ye Bamandiya wale la bɛɛ o y'a sɔrɔ a bagankunba sigilen don ka sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki kelen fila maa minnu bɛ wari d'u ma maa minnu b'u ci Boubacar Sidiki i k'a dɔn fanga laban sa u bara k'o de kɛ maa o maa bɛ yen n'o ye réserve ye u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ sa k'a yɛrɛ kɛ k'u di fali yɛrɛ da kelen ma Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn bɛngɛnɛ wale min kɛra ayiwa Moti i k'a dɔn ayiwa min ye Tunbutu ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn tile 2 in na sɔmin kelen don min ye kɔn ka bɔ ye ani ka kɔn ka jateminɛ kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn Segu n'a Lamini i k'a dɔn Mali yɔrɔba caman bɛ yen hali n'a sɔrɔla i tɛ sɔrɔdasiw ye i tɛ lakana tigilamaw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn dugu bɔda a n'a donda bɛɛ lajɛlen minɛnen don kɛlɛw Boubacar Sidiki u k'o de ma tubabukan na couvre-feu su waati dɔ mana se Boubacar Sidiki jango segukaw ta fɛ yen gouverneur kɔni Baba Komanda kɔni kumana juin kalo tile 2 Boubacar Sidiki min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko an ka sɔrɔdasukulu tɔnsi jɔlen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na Segu n'a Lamini Baba Komandango Boubacar Sidiki a ko lakana min bolo dalen don yamaruya tɛ maa bolo bilen segukaw la Segu donda n'a bɔda n'a dugu kɔnɔna su ma ko i k'a dɔn safo salilen kɔfɛ ɛlɛ n'a ɲinini bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka to i kaso Boubacar Sidiki sabula munumunu salo dugu kɔnɔ finman ni jɛma dibi la a dɔn man di Boubacar Sidiki o de la min ko ni kɔlɔsiliw ani bɔtaw ni jateminɛw ye o bara ka kɛ Boubacar Sidiki n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛ kɛ ka da ko caman kan k'a daminɛ 21h 6h du matin tilesini ma bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bolimafɛn olu ka taa ka segin donni ni bɔli a bɛɛ jɔra maanifin yɛrɛ ka to yɔrɔ kelen Boubacar Sidiki o de bɛ kɛ sababu ye a lakana tigilamaw u ka hakili ɲuman sɔrɔ ni ka baara kɛ ka ɲɛ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko su dibifin misi ni fali k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bingani wale min kɛra Masina ani Ɲɔnɔ olu bɛ nin ko in na a bi waati jan bɔ bolimafɛn kɔni su ma ko k'a fɔ i b'i kɔ da dugu kɔnɔ walima munumunu salo la bolofirajɔ ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka n'i ca la Boubacar Sidiki nin a kalo damadɔ nin ye min ko nin ye lakana ye a tɛ taa nin kɔ Ɲɔrɔ min ye Ɲɔrɔ ye Ɲɔrɔ du Sahel Boubacar Sidiki k'a dɔn couvre-feu in fana bɛ yen sɛbɛnnikɛlaw ko a bɛɛ kun de ye lakana bɛ se ka ta ka dugudenw sɛgɛrɛ min ye Kidal ani Gao Menaka Boubacar Sidiki kabini san 2023 couvre-feu in bɛ yen a bɛɛ kun ye nin kelen de ye Boubacar Sidiki k'a dɔn dugu bɛ se ka lakana cogo min sɛbɛnnikɛlaw ko an bɛ donni minɛ ko bi tile 2 in na Bamandiw ka kɛwale Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye sɔrɔdasiw tɔnsi wuli k'a jɔ kosɛbɛ o de la Boubacar Sidiki u kelen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ Bamakɔ ani Kati Boubacar Sidiki labɛn min kelen bɛ nin dondaw ni bɔdaw la Boubacar Sidiki i k'a dɔn masimafɛn dɔw b'u bolo i yɛrɛ tɛmɛtɔ gansan Boubacar Sidiki u b'i fa bɛɛ ye ni maramafɛn de b'i bolo i k'a dɔn a b'i ye o k'i bɔ a la mobili minnu bɛ don walima mobili minnu bɛ bɔ bɔda la Boubacar Sidiki camion de transport jango bagan donni kana jamana kɔnɔ u b'a bɛɛ lajɛlen jɔ ka don a kɔnɔ k'a lajɛ charbon mobiliw moto katakataniw Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye sabula sɔmin kelen don k'a fɔ hali kɔrɔbiyɛriw ani ambulansiw Bamandiw u bɛ sɔn k'u dogo nin bɛɛ kɔnɔ walima ka maramafɛn dɔgɔ a kɔnɔ ko don n'a ye dugu kɔnɔ Boubacar Sidiki o de la ni maa min minɛna ɛlɛ ni ka kɛ maa kɔnɔ jɛlen ye ka baara nɔgɔya sɔrɔdasiw ma i k'a dɔn i yɛrɛ ka lakana ɲini dɔ don sɛbɛnnikɛlaw ko tile 10 a bɛ tile damadɔ bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn Bamandiya kɛwale minnu ye an ka yɔrɔ dɔw sɔrɔ a tɛ ɲɛ nin kɔ ni kɔn ka wuli kɛra ka jateminɛ kɛ o t'i bali e min ye duguden ye i ye kɔlɔsili min kɛ walima i ye taabolo min ye i ka sigida la ɲɛfɔli kɛ Boubacar Sidiki n'o tɛ an ka sɔrɔdasikuruw labɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛlaw ko u kun b'a fɛ ka janfa min kɛ Juwara Bulukesu Kulukɔrɔ min ye Sirakola ani Tunbutu Boubacar Sidiki hali ka danima an dɔsi k'an ka jɔ bɛɛ lajɛlen k'an ka k'i damata lakanaba ye ka jamana kɔlɔsi